lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ni mabakɔrɔba minnu bɛ kan an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo dantɛ foli min na radio Joliba lamɛnnen don Bamakɔ yan nɔ 105 murumuru Fufalaki min ye Segukaw fɛ yen nɔ an b'aw fo dantɛ foli min na Sikasokaw fana b'an lamɛn radio Joliba fiɲɛ siraw kan 103.8 Limanaw an b'aw fo dantɛ foli min na ka yirala ka fɔ ka kunnafoni sɛbɛn olu lakali waati sele filɛ an fɛ yan nɔ an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ min ye gɛlɛn ye kuma bɛɛ o tɛ ale sɔrɔ a ka woda la kuma min ye baaraw ye an b'ale daminɛ min ye kunnafoni sɛbɛn olu caman kɔni bɔra bi tolo ne n'ale bɛ ka kuma falen tolo ni sɔgɔma Amadou Diallo ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na ayiwa waati kɔni taara kosɛbɛ an b'a lajɛ ka don sɛbɛnw kɔnɔ joona ka se ka olu lakale walasa min b'an bolo kɔrɔ u ka se ka ban joona kosɛbɛ lamɛnbagaw ka se ka faamuya sɔrɔ kosɛbɛ an tɛ taa awɔ i y'a fɔ cogoya min na an b'a ta ten min ye nouvelle an b'a daminɛ n'o ye kɛ Nouvelle Horizon ale ko min ye Ousmane Daw ye ni ale ye ASEP yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye a bɛ n'a fɔ ko waleya dɔ o bɛ ale ni Banjugu Dante Maison de la Presse ale ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa tolo ni waleya in Nouvelle Horizon ka kuma la kosɛbɛ waleya wɛrɛ tɛ dɛ ni ye jateminɛ kɛ Ousmane Daw ale ye kunnafonidilaw ka jɛrɛjɛkuluba dɔ u k'a ma ko Association des éditeurs de presse privée ASEP ASEPu ko a bɛ n'a fɔ gɛlɛya b'a kɔnɔna la kabi sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 14 san 2023 kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ ko min bɛ tali kɛ ASEP kɔnɔna la tolo k'a bɛna fɔ sariya sɔsɔ o dɔ de kɛra sariya sɔsɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa jɛrɛjɛkulu fitinin dɔ n'u k'a ma comité transitoire o comité transitoire de sigira ayiwa ko Ousmane Daw o sigira ale nɔ na o bɛ fɛ ka baara ta ko Ousmane Daw a bɛna fɔ u jɔnna a ka baara kɛta la sabu a ye baara min kɛ k'a daminɛ a sigira ayiwa fo ka n'a bila bi la ko nin comité transitoire in de jɔnna Ousmane Daw ka baara kɛta la Ousmane Daw yɛrɛ de bɛ ka nin fɔ ale min ASEP ɲɛmaa ye a ye kunnafonidilaw wele kunungo araba ASEP jabala yɛrɛ la ayiwa tolo ka se ka ɲɛfɔli kɛ baara in ani gɛlɛya in min bɛ ASEP kɔnɔna la a bɛ lahala min na sisan o de la min ye Ousmane Daw ye a bɔra ka kuma min fɔ sisan n'o ye ko a ni Banjugu Dante cɛ n'o ye Maison de la Presse ɲɛmaa ye Ousmane Daw y'a jira k'a fɔ ko Banjugu Dante a y'i da don ko la a man ka i da don ko min na ale de ye Maison de la Presse ɲɛmaa ye nka jɛrɛjɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la Maison de la Presse a yamaruya t'a bolo k'a fɔ hali n'a sɔrɔla ko a kan ka kuma fɔ walima a kan ka i da don ko la ko yamaruya tɛ a bolo o de la ko communiqué dɔ kɛra conseil in na min ye Banjugu Dante fɛ k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka i da don ASEP gɛlɛyaw la o de la min ye Ousmane Daw ye a ko yanni Banjugu Dante n'o ye Maison de la Presse ɲɛmɔgɔ ye yanni a k'i da don ASEP gɛlɛyaw la ko nafolo dɔ bɛ yen nɔ min talen don ka ɲɛsin kunnafonidilaw ka dɛmɛ ma k'o kama ko aide à la presse k'a ka ɲini a k'o bila a nɔ na fɔlɔ ale yɛrɛ de da kun y'o fɔ k'a fɔ ko o wari in dira ko wari in ka a kɛra ko wɛrɛ ye yanni a kɛra ko min ye yanni a ka don da fɛ a dun dira de k'u ka kunnafonidilaw dɛmɛ Ousmane Daw ko k'a k'o nafolo bila a nɔ na fɔlɔ yanni a k'a fɔ k'a b'i da don ASEP kɛlɛw la n'i ye jateminɛ kɛ Ousmane Daw Nouvelle Horizon ka fɔ la ko u ye kunnafonidi kɛnɛ min sigi kunungo o yɔrɔ bureau min bɛ yen sisan ni Ousmane Daw b'o ɲɛma o ka na kɛ u kun ye wele bila kunnafonidila tɔw ma u kana u ka assemblée générale dɔ kɛ o assemblée générale tolo sariya de b'a la assemblée générale se ka sigi fiyewu ni ayiwa sariya min ni o ye article 8 ye ASEP yɛrɛ sariyaw o de bɛ o kuma fɔ nka ko u ye wele bila jɛrɛjɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ASEP kɔnɔna la a bɛ se kunnafonidiso 234 ɲɔgɔnna ma a bɛɛ ka nɔnabila tun bɛ kɛnɛ kan ye u y'u sigi ka ɲɔgɔn ye min kɛ tolo a kɛnɛ ka kuma min tun bɛna fɔ o ye k'a fɔ ko yalima ASEP a ye baara min kɛ kabi Ousmane Daw sigira juin kalo la san 2022 kosɛbɛ ka n'a bila bila ani sini ma sinikɛnɛ ma baara jumɛn bɛna kɛ bɛn kɛra o kan sɔn kɛra o ma nka u nana bɔn mun kalama tolo bɛ assemblée générale la olu jɛkulu fitinin dɔ sina ka wuli ten maa damadɔ olu ko ko Ousmane Daw e ka baara an ma wasa sɔrɔ a la fo i ni ka bureau a ye kɛnɛ bila an kɔni bɛ jɛkulu wɛrɛ sigi n'o ye comité transitoire ye ka se ka ASEP ɲɛmaaya minɛ
sabu e bara min kɛ an jɔnna a la keleya de filɛ nin kosɛbɛ Nouvelle Horizon ni kuma fɔ i bonya b'a la kosɛbɛ n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an b'a ɲɛsin bâtisseur ma kɛ ale kɛmɛ k'i da don waleya la a yira k'a fɔ ko min ye kan yɛrɛ kɔnɔna ye sa ko a yirala k'a fɔ ko maa dɔ n'a kun minɛn bɛ ko ye juru don fiɲɛ la koyi ko ka responsabilité a maa jumɛn nɔ don tolo ni kuma in bɛ senna a mɛnna ni kuma in bɛ senna a mɛnna kosɛbɛ surasi damadɔ min bɛ yen ni olu ye kasobon dakari ka bɔ kosɛbɛ olu de ka kuma don bâtisseur kunnafoni sɛbɛn in a y'a yira k'a fɔ ko kan ko ayiwa maa min bɛ tali kɛ caporal promu bɛ Mukuru soldat deuxième classe kosɛbɛ ani kuse duba Mukuru soldat deuxième classe tolo yɔrɔ ninnu de tɛgɛ tara u kɛlen ko ka kasobo dakari ka bɔ n'o ye kan kasobo ye kosɛbɛ tolo ne jateminɛ kɛ ni kuma in kɔni cayalen bɛ bi sabu kabi kari tɛmɛnen janvier kalo tile 21 kosɛbɛ kɛra armée yɛrɛ ka seli dugusajɛ dɛ tolo n'a fɔra k'a fɔ Bamako kan min yɛrɛ n'i ka kosira ye i bɛ jɔrɔ nka k'a fɔ de ko ayiwa surasi minnu bɛ yen ni olu tɛgɛ tara ayiwa an bɔra ka maa fila min tɔgɔ fɔ sisan olu yɛrɛ tɛgɛ tara mɔgɔ faga de la n'o ye Promobe Mukuru a yɛrɛ balimakɛ n'o ye Kuse Duba Mukuru ye olu bɛɛ lajɛlen ye du kelen maaw ye k'olu tɛgɛ tara mɔgɔ faga la tɔw minnu bɛ yen n'o ye MDL Basi Keita soldat première classe Musa Dunyo soldat première classe ani Musa Isanogo yɔrɔ ninnu fana bɛ ninnu tɔgɔ bɛ ayiwa marifa feere de la marifa feere ka marifa n k'a fɔ jamana marifa ta ka taa feere ko tile damadɔ yɔrɔ u minɛnen ka bila kaso la maa fila olu kɔni u kɛlen ka kasebo dakari ka bɔ maa fila olu tɛgɛ tara tolo ninnu kɔni bɔra kaso la nka ko maa fila min tɛgɛ tara n'olu sera ka minɛ n'olu sera ka ye tolo ko nin ko in kɛra cogo min na n'a ma kɛ ni ko janfa bɛ ko la tolo maaw kan ka ɲangi nin ko la dɛ ɲangi kan ka bɔ a la bâtisseur y'a yira k'a fɔ ko maa fila minnu bɛ yen n'olu ye balimaw ye Mukuru tɔgɔ ninnu yɔrɔ olu kun minɛna ka bila commissariat Bako Jikɔrɔni ale la 15e arrondissement kɔrɔ min bɛ tali kɛ commissaire Musa Mbaye ale ka yamaruya kɔnɔna la an bɛ don min ko bi ko u yera wari falenna mɔgɔ fila olu de fagali la cɛmisɛnnin fila olu yɛrɛ fure taara ye faya kɔnɔna la o y'a sɔrɔ u fure yɛrɛ o tɛ se ka kɛ foyi ye bilen tolo n'i ye jateminɛ kɛ u ye fure in u ye fagacogo juguya yɛrɛ ta ka da u kan tila k'u ka nafolo 14 ɲɔgɔn na u ta ka taa ni o ye an bɛ don min ko bi ko gendarmerie kan ale ɲɛgɛn min bɛ yen dɛ tolo ko ninnu de taara don ɲɛgɛn in kɔnɔna la tolo ka se ka u ye kogo de tigɛ ka boli ka bɔ an bɛ don min ko bi tolo e ko hali sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ dɔw tɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲini ka na fɔ nin ko in na ko nka hakilila jiginna kabi san 2015 tolo ko ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra o kan kelen in kɔnɔna la maa 9 kasoladenw kun don olu fana tun ye finitigiw ye dɛ olu fana ye kasobo dakari in kɔsɔbɛ ka bɔ a ko ka lajɛ tolo a ko ka lajɛ dɛ n'a fɔra maaw bɛ minɛ sɔrɔsiw u bɛ ye kojugu la o tila ka kasobo dakari ka bɔ bâtisseur ko a ko ka ɲɛɲini min ye bâtisseur kelen ye a bɛ n'a fɔ min ye Jalakɔrɔji sira da bɛ donna o kuma la ko Jalakɔrɔji ale ni Safo ka taa se Ɲɔzɔnbugu ma ko n'i ka ci bilala nin sira in kan ko sɛkili saba siri don koyi toro tiɲɛ yɛrɛ la sɛkili saba a ka jugu sɛkili saba siri le bâtisseur a ko sira min filɛ nin Jalakɔrɔji Safo Nɔnsɔnbugu tolo nin sira in kɛmɛ ka maaw sɛgɛn bi dɛ nin sira in kɛmɛ ka maaw sɛgɛn bi n'i y'a lajɛ Bangɔni Jalakɔrɔji Safo Nɔnsɔnbugu sigida maa minnu b'a sigida in na ye tolo gɔngɔn sira jijugu bɔ sira kan maa minnu bɛ yen n'u sigilen bɛ sira kan bana min ni maa t'o si dɔn tolo o de bɛ ka sigidalamaw sɔrɔ bi o sigidalamaw tolo ko kabi san 2017 ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita la ale ka fanga waati ale de tun ye baara in koromokari sira min filɛ n'a janya bɛ taa kilomɛtɛrɛ 56 ɲɔgɔnna la miliyari 27 ani miliyɔn 700 29 ani sefa wari 100,000
ani ko o de kan ka don sira in na tiɲɛ la a bɛ dɔ bɔ a fɔra k'a fɔ ko k'a daminɛ san 2016 san 2018 kuma ka sɔrɔ sira in banna kosɛbɛ nka hali an filɛ yɔrɔ min na ko sisan tolo sira in kɔni bɛ ka gɛlɛya min se sigidalamaw ma a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na kosɛbɛ o de la tolo n'i y'a lajɛ baarakɛla minnu kun bila entreprise minnu kun bila la ko ka sira in dilan kosɛbɛ a na kɛ olu kuma min kun bɛ kuma bɛɛ i bɛ kuma min mɛn u da u b'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen olu kɛn bɛ k'u sigi sirada la olu balilen bɛ ka u sɔn tɛ ka wuli ka bɔ sira kan kosɛbɛ i b'a mɛn kuma dɔw da fana k'u bɛ baara sonsoro ka sababu kɛ ko gɛlɛya bɛ sira kan o n'a ɲɔgɔnna caman nka kunnafoni dɔw y'a jira k'a fɔ bâtisseur ka fɔ la ko waati fɔlɔ min dira o ma o tɛmɛna an dun bɛ furancɛla fanga la sisan furancɛla fanga ko a na kɛ ko kun ye marché minɛ cakɛda fɔlɔ in na k'a di maa wɛrɛ ma ko kalo 8 kun dira olu ma hali sisan olu fana ma se ka baara kɛ ɲininkali de kɛ bɛ sa yalima nin baara in a bɛ daminɛ kokura a bɛ ban waati jumɛn sa a ɲininkali kan ka kɛ n'o tɛ sigidalamaw kɔni de ta kɛ bɛ kɔlɔlɔ ye kosɛbɛ n'o ye bâtisseur n'an bɔra bâtisseur kɔnɔ an bɛ lessor ta kɛ lessor ale fana da bɛ dugukolo ko dɔ la a yira k'a fɔ ko baara ko o bɛ ɲini kana gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ min ye sɛnɛkɛlaw olu dɔw ka kow tagabolo kɔnɔ tolo min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw ka ɲinikɛyɔrɔw sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ ni i bɛ suman si fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ di sɛnɛkɛlaw ma Mali kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ a sɛgɛsɛgɛli a bɛ bɔ an ka cakɛda dɔw de la yan an ko min ma ko Institut d'économie rurale IER IER dugukolo o de kɛn bɛ dugukolo suɲɛna walima dugukolo ndarakilaw olu de ɲɔkin bɛ ka ko ka bi lessor ka kuma la ko dugukolo ndarakilaw u ta kɔni bɔra yɔrɔ wɛrɛw la sisan u ɲɛsinin bɛ IER ka dugukolo de ma tolo n'i y'a lajɛ yɔrɔ ni yɔrɔ ninnu jamana ka yɔrɔw don bi fɔlɔfɔlɔ i b'a sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu a bilalen bɛ ko ka an ka sɛnɛkɛlaw walima maa minnu bɛ yen n'olu ye sɛnɛ kalan kɛ olu de bɛ taa sɛgɛsɛgɛli kɛ a dugukolo sanfɛ k'a lajɛ ni sumansi in ka ɲi walima ni sumansi in man ɲi ka se k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dugukolo min bɛ yen tolo ko kabi fɔlɔfɔlɔ IER ka dugukolo a bɛ se hectare 1000 ma nka bi tolo min tora foyi tɛ hectare 200 ani 68 ayiwa 1000 ni 200 n'o de tora foyi ma to a taara min o de bɛna fiyɛ sisan lessor ka kuma la tolo ko hectare 700 bi a tiɲɛna o bɛ maaw bolo maa minnu bɛ yen ni u kɛn bɛ ka sow jɔ a la a dɔw la yɛrɛ jamana de y'a yɔrɔw di a dɔw fana na hali an ka maires olu de y'a yɔrɔw di tolo ko k'a sababu kɛ kun jɔnjɔn foyi t'a la fo ka taa yɔrɔ minɛ yɔrɔ min ye jamana ta ye yɔrɔ min dabɔlen bɛ ko ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲinini kɛ walasa min y'an ka sɛnɛko ye tolo a bɛ se ka don ba la cogo min na ko IER ta kɔni gɛn bɛ n sigi bɛ ɲɛmɛ ka dugukolo la a bɛ ka minɛ ka taa sotiba IER ta tolo a la kosa in na dugukolo suɲɛ min kɛra a la i n'a fɔ Pierre Bangali ale bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na ale ye jalaki bɛ sigidalamaw yɛrɛ kan ani mairies ani hali jamana a ye jalaki bɛ nin bɛɛ kan a ko nin dugukolo nin se ka minɛ ka di ten ni maires da tɛ a la walima ni an ka jamana cakɛda minnu da bɛ dugukolo ko la n'olu da tɛ a la k'a sɔrɔ dun yɔrɔ nin ye jamana de ta ye a sɛbɛnnen bɛ papier kan k'a fɔ IER a ma dabɔ foyi kama fo sɛnɛkɛlaw olu ka ɲinikɛyɔrɔ ka sumansi ɲuman ɲini ka sɛnɛ k'a taaɲɛ sabati tolo n'a fɔra k'a fɔ sotiba bi hectare 1000 dɔwɛrɛ sen tɛ ka ye o la hectare 200 ni kɔ wa ko sotiba yɛrɛ kɔfɛ Samako fana tolo ko a gɛlɛya kelen bɛ yen nɔ fana dɛ Npiye Bengali ka fɔ la a ko n'i ye jateminɛ kɛ tolo tiɲɛ yɛrɛ la an fɛ Mali la yan nɔ ko n'i y'a ye ko kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako yan tolo i b'a sɔrɔ dugukolo ni bɛɛ ko n fɔ n ka sigi Bamako yan o de ye gɛlɛyaba yɛrɛ kɛnɛw ka minɛ IER kɔni tolo ale bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ bi ko a taara kiiri yɛrɛ kɛ a ka dugukolo dɔ nɔfɛ ko sa in na o kiiri yɛrɛ tolo o kɔni tibi tabara bi o bɛ cour suprême ɲɛma u ye san joli kɛ o kiiri nɔfɛ tolo nka u ka dugukolo a ma d'u ma a ma se ka sɔrɔ
kunnafoni fila dɛ l'essor de nin fɔ n'an bɔra l'essor kɔnɔ an b'a ɲɛsin l'Aide du Mali ma kɛ l'Aide du Mali ale fana da bɛ waleya la a yira k'a fɔ ko ɲininikɛlaw pétrole ko hukumu kɔnɔ ko tawudeni fanfɛla la k'a bɛna fɔ ko o baaraw bɛna daminɛ kura ye. Ayiwa tolo a ko a bɛna hali n'a bɛna daminɛ nka fasiri ka kuma la a ye ɲininkali de bila l'Aide du Mali ko nin bɛna kɛ waati jumɛn nin baara ninnu a bɛna sigi waati jumɛn n'o ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kosɛbɛ a fɔra k'a fɔ tolo pétrole a bɛ Mali la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la tawudeni kosɛbɛ tawudeni kɔlɔnba dɔw bɛ yen n'o ye bassin dɔw ye ko min ma ko bloc 20 tolo n'i y'a lajɛ a ka bon dɛ kosɛbɛ kilomètre carré 100 ani 17 kosɛbɛ ani 800 ani 8 kosɛbɛ o ka bon ko nka n'i y'a san tolo a bɛna fɔ Corée du Nord kosɛbɛ Corée du Nord jamana yɔrɔ in bonya b'o de bɔ kosɛbɛ a bɛna fɔ jamana de b'an bolo tan jamana de b'an bolo tan pétrole dingɛ kɛmɛ k'a fa tawudeni fanfɛlaw la ayiwa tolo k'a daminɛ farafinna tilebiyanfan n'i y'a lajɛ kosɛbɛ yɔrɔ min filɛ nin a fiyɛ ka bon cogo min na kosɛbɛ ko e ko a ɲɔgɔnna bɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔnɔ a ɲɔgɔn tɛ yen dɛ k'a daminɛ falaise El Hank kosɛbɛ n'o ye tawudeni ale fanfɛlaw ye ka na fo Erg Sech plateau El Kanish ka na fo Tanez Ruf o fanfɛlaw la o ye fo ani Algérie dancɛw ye tolo ko nin yɔrɔ in n'i y'a lajɛ a bɛ n'a fɔ pétrole kɛmɛ k'a yɔrɔ fa tewu ayiwa a kun fɔra ko sɛgɛsɛgɛli dɔ kun dayɛlɛla Algérie cakɛda dɔ fɛ n'u k'a ma ko hydrocarbures Sonatrach hydrocarbures Sonatrach a bolofara dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Petroleum Exploration and Production Corporation n'u k'a ma ko CPEX k'ale ni Bamako n'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔw kun ye bolomabila sɛbɛn dɔ kɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli walima ɲinini boloda an bɔra ka yɔrɔ minnu fɔ sisan nka tolo a yira k'a fɔ baara in kɔni a tibi tabara waati dɔ la yɔrɔ lakanabaliya daminɛna Mali la yan nɔ san 2012 bamanciw y'u daga sigi Mali kɔrɔyanfan da la n'u kɛ gɛlɛya ye o gɛlɛya sen ka ban halisa tolo k'a daminɛ san 2012 la bolonɔ sɛbɛn minnu kun bilala min ye cakɛda ye n'u k'a ma corporation Spex a kun ye layidu dɔw di k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn dɔ o bɛna boloda Mali ni Bamanci wale tigilamaw cɛ n'o ye accord d'Alger ye accord d'Alger o kun y'a fɔ ko n'o bolonɔ bilala k'u bɛ segin ka na o kun ye baara dɔ daminɛ sabu lakanabaliya kun ye a jɔ u bɛ segin ka na a baara a koromakari tuguni nka tolo bolonɔ bila kɛra o sɛbɛn na hali sisan Spex kɔni a tɛ ka se ka baara daminɛ ɲininkali bɛ nin yɔrɔ de la n'u fɔra k'a fɔ ko pétrole dingɛ min filɛ nin tolo n'a filɛ nin tawudeni n'u k'a ma ko bassin de tawudeni tolo pétrole de b'a kɔnɔ fo k'a fɔ a to ten jamana ɲɛmɔgɔw dun bɛ ka mun kɔnɔ n'u tɛ ka se ka nin ko in ɲɛnabɔ a ɲininkali kan ka kɛ l'Aide du Mali kosɛbɛ e ko an t'a datugu ni Challenger de Challenger ale da bɛ jamanakuntigi kalata la a y'a yira k'a fɔ ko min ye colonel Assimi Goïta ko yala a bɛna kɛ cɛbɔ waati kɛ cɛ ko a kuma kan a gɛlɛya an bɛ jamana kɔnɔdenw a kuma de bɛ tolo kuma de bɛ fan bɛɛ bi Challenger ka kuma la a ko jamanakuntigi kalata min n'o o bɛ kan na nin kuma bɛ bɛɛ da bi ko n'i y'a lajɛ n'i taara an ka ɲɔgɔn lajɛrɛ yɔrɔw la salon kɔnɔna la fan bɛɛ lajɛlen fɛ colonel Assimi Goïta a kan na kɛ a bɛ sɔn ka i kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ dɛ Challenger ka kuma la dɛ ko n'i y'a lajɛ sabu nin kuma de bɛ bɛɛ da hali ni bɔra Mali kɔnɔ n'i taara jamana kɔ kan tolo i b'a sɔrɔ nin kuma bɛ maaw da k'a fɔ colonel Assimi Goïta ayiwa siga t'a la fiyewu a bɛ sɔn ka bɔ finitigiya la n'o ye sɔrɔsiya ye ka fanga ɲini ayiwa nin kuma de bɛ yen Challenger ka kuma la a ko n'i y'a lajɛ ko nka a bɛ sɔn ka sariya sɔsɔ dɔ ka ɲɛsin transition bɛ ka baara kɛ ni sariya min n'u kama charte de la transition a bɛ sɔn o sɔsɔ olu colonel minnu bɛ fanga la olu yɛrɛ de ye nin kuma fɔ ko maa si tɛ yen ni i bɛ fanga in na ko i bɛ tila k'a fɔ k'i bɛ kan bɔ fanga in nɔfɛ ko caman y'a jira k'a fɔ colonel Assimi Goïta a ko kɔni ma taa yɔrɔ la fɔlɔ nka kuma de bɛ maaw da n'a fɔ kisɛ bɛ maaw bolo a ko la caman bɛ k'a jira k'a fɔ colonel Assimi Goïta ayiwa a kuma cayalen bɛ cogo min na n'i ye fɛn fɛn kuma cayalen i b'a sɔrɔ tiɲɛ awɔ jango Mali la le Challenger tiɲɛ dɔɔni b'a la an b'a bila yan kosɛbɛ ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini